amena miski AES no l'alliance des États du Sahel décision ba muntara ka dum ka expliquer aouye CEDEAO ka ko bana ni an botola e CEDEAO ko la. Est-ce que vous voyez? Ni an boto e CEDEAO la, ni an boto e France CFA la, ni an boto e France ga mara kono, ni alliance keto e ka tege di Russie ma projet ba baden ne tara. Est-ce qu'il y a famu? Ah, projet tara, l'aide tara, balmo, c'est la plus grande décision jamais réalisée dans l'histoire de 3 nations. Nabe fenga anyefo aouye, aye kerbla aka partager, aye kerbla aka partager, aye kerbla aka partager. Mena a bentegamo ka dauma ka sur vidéo a madjan ni nere ka édition spéciale 100 AES. Laini badem be AES incornala. Donc je veux le maximum de partage. Aye partage de quel? Le maximum de partage. Macron a décelé le cas bi. Macron fin sur beke avec Alassane Ouattara wele ku fuka alliance nechi. Ay Alassane Ouattara wele ay débit denge wele Macron ere dabali banendo. Tellement que alliance meka serane ke France assemblée sikike. France assemblée. Awa kalama ku sikike nenkola ko France ka ko banto reflet ne farafinata. Sari kabako baw de kera quoi. Kabako bele baw de kera dans l'histoire des 3 pays. Wanu jugorma tintilen doni jamana jumaye oye Russie. Jambalma Russie kalkan AES yere. AES aba kalama ko Russie kalkan bele ba de AES ne. Balmo. Ibe miri fon fena développement na a bere kuma fora ni konnala. Balmo. Ni woni ni antale ne la général Abdraman Tiani ni bay titre de Abdraman Tiani ko antara ko reculté toni ko ni tagayen de damnele kante segango bagabagata en lasra balmo bi France ou quoi c'est-à-dire ou quoi ministère de la défense ou quoi service secret est-ce qu'il y a famu quoi gouvernement au joro de boula parce que France ben aller ke fantan chamana de sisa France ou jigi de Carla Dien kono 600. Donc, je veux le maximum de partage. Aïe partage que en dado ni décision nous aïe partage que Jona. Aïe partage que Jona pour que ne en dado ni na sa aïe ker blaka jemcha ne beka aude kono. Aïe ker blaka jemcha autant qu'on a là aïe ni te assura aïe ni consommer c'est le meilleur thé arôme à goût à saveur. Te assura balon libe ka consommer on va ira ka fo il veut faire malien un chômage ka ban parce que c'est implanté dans 17 pays. Donc balon alsa ay partage continuer quand shérif ke fo chaque shérif tiame dara kabako frati yala shérif ke so kabako frala fra mununa ka impana pade ma tension diabète furu dimigré dimi ko dimi shérif ke numéro 75 64 10 75 64 10 donc ay partage ke nebeka awde kono aga kerbla ay partage ke aga kerbla pour que nganda do ala kanga kutubu na nga wali fo sheku la sanakane belebele abese ko atata mochi ko na gelara maliko la wuli beke ka segere na fo ama dinga fo sheku fitini ka sheku sogore fo ka mugadam kamara fo afane aka foli o belebele bia ka shek sala fo kanjalo ale de faye seku dauda kanjalo fo en fo tubakura ka fami kanjalo la ka befo est-ce qu'il y a fam ni sangala. Donc je veux le maximum de partage. Donc balmo amena andado rapidement qu'à résumer alliance des États du Sahel no jamana saba farayo nganjekulu min sigira jamana saba tola chenchembe buli jamana munu konnala ibaye kafo u bora ka décision bele badota balmo ni u boto de CEDEAO konnala ni français fa ni a bani ou ka décision ba folo oye mune koni alliance fere sugu beka ke foi kana se ka alliance tien parce que na ba be farango nganje kuluke ni alama jange na mautilia na ma dilido France be ke sababu ye ka présence saba en ko bla nyokona ku fo nyongo ole la ko ku telia ka alliance dilido alliance
a bolofara ka olu sigi a fanga bulon ko ka fanga bulon sigi John e bena ka fanga bulon marabaga ye donc ko ku telia ka fanga bulon sigi li bolen ko u ko alliance konna la ko ka telia sans ko ka est-ce qu'il y a famu ko alliance nga fereke ka technicien bla technicien munu mena akli jagabo ke ama anga war créer cogo jume jamana sabay mena war créer cogo jume o koro de kanga bo sefa la kanga semba biribiri sans ka bo sefa la jani amboto de sefa la mbalmo tare amboto fleni sefa ko sans urgemment ko ka réflexion ke na me bo sefa la akololo jume me sama na me bo sefa la be degun jume se ama Nambora sefala amena monnaie kura min créé a monnaie togo a monnaie be garantie cogo jume a financement kangan telia ko ka monnaie ko no e musaka ko ka o garantie ko il faut coûte que coûte anga bo France ni jamana yi o ka bo France ka mara ni France ka influence ko non balmo ni ko belebele bayre ça c'est du jamais vu ni kuma drone ni ma ira ga foko alliance impériale do qui senche ka bo sera o sera parce que sera on a le sommet d'oreke Alassane Kabrini a rencontré une kera une décision économique il y a 2 jours Alassane ani Macron wi ñoy du sukasi be Alassane na mais atara ani Macron nga ñoy ku ka fereke ou ka akilnaw farañonga pour que ni alliance me se ka ci chogom na kan président nunu ka foñongo ku kodu ñogoma ko parce que ko alliance me damne la kama ka orojana donc ou be ka bara ni fereke même balmo o de la alliance fene adon ni jamana sabo ko kangantelia intégration na ko na mantelia bro jugu be do ro soro donc o telia ine o baraw de fleni kanga lay anga monnaie isega franci kele tangue ibeka ko wartu parce que o be ngani ajugani konna juga badene ke imana tiga fere o bena yelema eskia famu français fa de la France de bisi aka jamana la ka papier imprimé wari papier de ka papier imprimé ba sa na papier ni ka sanu na sa se ka boye ka sanu valeur ba rete na bo abe ben papier ake de ma ibi se ka munge donc iba e ka fo bunga ne ada ika wa ube iye mo bla ka sanction ke ki ka war be bloqué donc o nyebla baraw de mena ke parce que janvier année ceda o be karnyona o nyebla baraw donc o ye war musaka monnaie iba e ka fo ko na le créer o folo flana pour que ni jamana ka du nyona kuku telia 100 ka terrain sera balmo ni ko terrain sera o de développement te se ka keni terrain sera make parce que il faut que commerce taux d'échange sani fere o ka cha ni jamana nunu ni nyokonche ni jamana de nunu ni nyokonche iba don le plus grand projet ambitieux du siècle mima de ka continent kono o de projet de chemin de fer Bamako Ouagadougou Niamey koga projet de chemin de fer terrain a Boulgabo Bamako terrain a ta Ouagadougou terrain a ta Niamey vitesse konnala parce que terrain ne se kana marchandise terrain ne se kana ni minan chamaye il va être terrain ali la sécurité bala koko terrain sera bla sur place sans téléa là ah non balmo Macron a jodo a tesono ko bi wallahi Macron ateseka sunogo vraiment ateseka sunogo chogoshila balo ni nouvelle ba toro o temele koka bara belebele bawara ke tuni compagnie aérienne AES ka compagnie aérienne RAES koko obla sur place RAES obe awakli jiginumena Air Afrique koka il faut que koka sanfela daile ni jamana sabani nyonche avion nga bo Bamako vol direct avion nga bo Bamako ta Ouagadougou ka bo Ouagadougou ka Niamey a avion a prix ka jigi a billet daga noya wa compagnie nga keni jamana sababe tokola jamana sababe taille compagnie au coro de nianye vers la fédération au bara de dam ne tofle nini daile la obaida ibsega wuli soma ka ta réunion doge Ouagadougou ka kla ka ta réunion were ke Niamey ka soro ma senge donc jamana iba yo ube kala yona lien économique la iba do ku e bara barika iba e tuni amaba yoro kurango be ka angere kurango te ka ahamia kurango be ka gele ake kurango be ka kamanaga nin jamana saba uko kuku bolo di nyoma ko ka centrale nucléaire badoke
centrale nucléaire min n'a capacité ka bon n'a be ni jamana saba beta be courant da bema pour que ni jamana saba ou ka usine de créer mobile gla usine nègre gla usine avion gla usine drone gla usine fin na buna aramadea tetako bayelema ni ka nga fere fen ka u bayelema o usine olu te se ka ke fo courant o quantité nyanama ka soro ni jamana saba ni yonte ko kuka o bara accélérer mo noya balma alliance ngo ku beka je ku tege di partenaire kelema est-ce qu'il y a ou ka je ga Russie fréquente ou beka je akana ke 100 inafo Mali ani Russie kelema coopérer Burkina ni Russie be coopérer séparément Niger ni Russie be coopérer séparément mais abena ke Russie ni nunu ka je ka coopérer nyon fait ni Mali décision mentani Russie c'est comme aux décisions tara Burkina ni Russie c'est comme aux décisions tara Niger ni Russie donc nous nous Russie comment ou jamana saba de ni Russie be jega comment donc il va au refene be bara no Russie c'est ka ni jamana saba demain facilement Russie c'est ka moyen bla ni jamana saba ka bolo ka facilement Russie c'est ka ni jamana saba ku ke puissance militaire aba do ko ni menace de même pour l'Algérie ni alliance il va y avoir qu'on mandi Algérie est-ce qu'il y a femme autrement ko ka libre circulation des personnes et des biens ko aramadenw nga se ka yala ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma kɛ i mana i ka mobile ta k'i bɛ taa Burkina i kana tɔɔrɔ polisi fɛ i kana tɔɔrɔ douane fɛ i ka taa i n'a fɔ i bɛ ka bɔ Mali parti dɔ la ka taa Mali parti dɔ la i bɛ se k'i ka mobile ta ka taa Niger i kana tɔɔrɔ polisiw kan'i tɔɔrɔ ni Mali papier b'i bolo u kan'i tɔɔrɔ mobile vignette mobile dédouanement tracasserie est-ce qu'il y a femme taxi misɛnninw donc taxiw bɛɛ bɛ kɛ kelen i bɛ se ka bɔ Mali la cogo min diya ka taa Niger ka taa Burkina contrôle ba tɛ yen a bɛɛ kun ye pour que Burkina ni Niger ni Mali jamanaw tagali nɛgɛ ka population minɛ n balimaw du jamais vu CEDEAO bilala nin mission de la CEDEAO dɛsɛra nin mission de la a b'a kalama ko CEDEAO wallahi a dɛsɛra nin mission de la mais ninnu filɛ nin ye ka se ka mission kɛ est-ce qu'il y a faamu balimaw tɛmɛlen ko k'u ka jɛ est-ce qu'il y a faamu est-ce qu'il y a ka relation ka o tisse ni jamana wɛrɛw ye u bɛɛ ka jɛ jamana saba de bɛ kuma sisan est-ce qu'il y a faamu n'u ni partenaire bɛ mɛn kuma donc jamana saba de bɛ kuma en même temps i b'a ye k'a fɔ k'u ka comité de suivi dɔ bila ka équipe dɔ bila sur place mɔgɔ min bɛna nin décision ninnu suit joona pour que nin décision ninnu a bɛ appliquer joona a kana kɛ komɛnta ye pour que nin décision ninnu ka ta san nin jamana saba est-ce qu'il y a faamu u ka lafiya balimaw a b'a dɔn Poutine ayi kale ko nin jamana saba k'a bɛ u dɛmɛ ayi kale ko nin jamana saba n'u kɛra fédération ye Russie b'u dɛmɛ kɛlɛkɛminɛn na Russie ka bolo c'est-à-dire Russie min ye économie ye Russie b'i dɛmɛ sɔrɔ ta fanfɛla la i b'a ye tuguni balimaw ko agriculture k'u ka jɛ ka sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ nin ye koba ye dɛ par exemple sɛnɛyɔrɔba dɔ bɛ Mali bolo office du Niger ni jamana saba bɛ jɛ ka office du Niger sɛnɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔba dɔ bɛ yen Niger bolo sɛnɛkɛyɔrɔba dɔw bɛ Niger ni jamana saba bɛ jɛ k'o sɛnɛ o bɛ jɛ ka Burkina est-ce qu'il y a faamu ka o ka sɛnɛkɛyɔrɔbaw sɛnɛ donc n'o ye ni jamana saba in bɛɛ kɔnɔ n'u jɛra sisan ka ni sɛnɛkɛyɔrɔba ninnu bɛɛ sɛnɛ sɛnɛkɛyɔrɔba fɛn fɛn ni danni bɛ ɲɛ a la ni jamana saba kɔnɔ o bɛna mun kɛ k'u ka yɔrɔba dɔ jɔ yɔrɔ min bɛ balo stocké i b'a dɔn sɛnɛ tɛ problème ye dɛ balo stockeli ka balo mara pour que a ka se ka distribuer jamana fantan naani bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ pour que forontobani a da ye premier Mali la o prix kelen ka sɔrɔ Burkina o prix kelen ka sɔrɔ Niger pour que sɛnɛfɛnw de ka nɔgɔya parce que alliance mana kɛ plus sɛnɛfɛnw da bɛ ka jigin plus balo da bɛ ka jigin adamadenw yɛrɛ de b'a fɔ ko alliance in ka continuer ko alliance in kana bɔrɔtɔ ko alliance in ka taa ni an ye i b'a ye adamadenw yɛrɛ de b'o demander i b'a ye k'a fɔ ko baaraw fana bɛn'ale kɛ balimaw projets bɛ yen dɛ wallahi n balimaw projet bɛ yen ko jamana saba ka jɛ ka bagan mara ɲɔgɔn fɛ jamana saba ka jɛ ka bagan mara ɲɔgɔn fɛ ka abattoir ba dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que sogo da bɛ nɔgɔya ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn bagan da ka nɔgɔ Mali la Mali ka baganw kun ta Burkina kun ta Niger donc ko jamana saba u ka fara ɲɔgɔn kan ka bagan mara ɲɔgɔn fɛ u bɛ foro belebeleba dɔw bagan mara yɔrɔba dɔ dayɛlɛ jamana saba bɛɛ bɛna ka bagan mara u b'a entretien kɛ baganw mana kɔrɔbaya pour que ka bagan feere nɔgɔya la sagajigi kana tɛmɛ 1000 kan i taara Burkina i taara Niger i taara Mali la sogo kilo da ka jigin a kana tɛmɛ
kemen bidruka est-ce qu'il y a vraiment soko kilo imanata Burkina imanata Niger imanata Mali là pour que soko kilo a dabe chicken chomina balmo c'est-à-dire ko kera Union africaine kunana njigare kama seda kunana njigare kama ba kalama o desera ni njigamina iba e ka foko ni mpede pe ka réaliser AES donc abado mine be sa mine tora il faut que wa AES société civile ka bla sur place pour que le peuple ou ka dounyona parce que une décision ça c'est au niveau des dirigeants il faut que le peuple ou ka dounyona ou ka faire que AES activiste en makela ou ka dounyona à leader politique ou leader d'opinion ou luka dounyona il faut que campagne de communication à que AES n'a pas émoué AES joda émoué à ka but à ka objectif ou ka un activiste ou un ou ka djeka baraka ni baraka na ke en dehors des activistes pour que on va expliquer ka akilna de population comment ko ne ka proposition folo et tout ni ne ka proposition do e mo etuni ou ka fere ke jamana saba ni telia ou beka constitution na ou ka AES doit kono parce que mo sita don fanga iba wati ko de donwa pour que risque kana ke na be constitution ono al ni régime yelemana iba ka fo AES me continue wa soro peuple e ngomne il faut que AES cadre constitution ono Abdoulaye Diop Dr Choguel Kogala Maïga Assimi Goïta bali gouvernement ku ka fere ke AES ou ka fo ou ka do beka itelia ka do ka constitution ono na do na constitution ono o e garantie de o sécurité de AES placé aka ke beka constitution ni jamana sabaga constitution ka AES donc o ba ira atemena loi la atemena traité la ateseka fanga do mana na o teseka bo ntugone parce que avec constitution qu'on a là il va falloir ou ka o bara ou ka o ke pour que processus ni avec ce qu'a accélérer davantage Choromina. En même temps, à Kliski, Alliance reste fait min kama balmon. Est-ce qu'il y a femme pour que la France a influence contre balmon Alliance des États du Sahel a armée bebna armée niveau kelena ou armée bena ke armée bakele. Mali armée bena armement min soro. Niger beno kelen soro, Burkina beno kelen soro, armée au bel niveau be augmenté, armée au bec avion be augmenté, ou bec puissance be augmenté, état-major commun, état-major général d'obésité, alliance des États du Sahel, alliance des États du Sahel, ou quoi tenue be ou quoi tenue militaire. Balmo ou fusion d'un, quand Jamana Sabat de sur le plan militaire, au cas nous réussi mani Jamana kelengele mpe. Est-ce qu'il y a comme Jamana Sabamana Farangwa au deme au cas nous kera Jamana bakele, il a fait coup bête de mec kelengele ni. Donc, vraiment, et cloné Kaboui, décision Bautara. Donc, Alliance, il faut tout faire. Fin du même Alliance, il aurait poré. Il faut qu'on dise qu'il faut Poutine. Aïe, il y aura la maga la souma. Ou qu'il faut Poutine, à qu'à faire que, il va donc, qu'on dise qu'on mette ma Sara et mon nom. Anga tchéntchèn, qu'on dise qu'on mette ma et ma ene tchéntchèn, c'est qu'on dise bien. Ou qu'il faut nous projet belebele. A fanga ti se ka ke iba so la fanga ti njamana savala ma yurusi be se ka an de me kokoji be na ni njamana nunu na chogo mena parce que kokoji ko mangi de be ana comme Guinée te ka i décider kokoji ko manque o de be ana manga kokoji ko problème réglé chogo jumana ko Poutine alliance ngi telia jona kata entretien donc avec Poutine est-ce qu'il y a femme sommet donc avec AES Russie AES on fait Abdoulaye Diop aye ni idée dama kaka sommet do kaka demandé chef d'état to fait alliance AES là kuka AES doke kuka sommet doke AES Russie sommet AES Russie pour que Russie ka demain minka nga di AES ma aka demain accélérer ou ka projet au fond Russie ka là parce que AES na nyana Russie a tordement me di Russie finalement et c'est la femme AES mana ya a tordement donc ou kan une faire ou ka sommet doke rapidement est-ce qu'il y a femme ou quoi sommet donc rapidement sommet AES Russie jamana sabani Russie au sommet là où une proposition nga ta aïra Poutine na kaka télé ku be faire nga réaliser il va dans Russie moins bas de bas bolo quand les chantiers nous réaliser noya la moins be Russie bolo ka sotere ka chemin de fer ka ke sans kelen kono wallahi Russie be se ka ke a moins bolo industrie la bi mo te Russie ka. Donc, au coup téléa, est-ce qu'il y a femme? Aïe, aketo. Au coup téléa, ou quand nous comment il faut Poutine n'en barake. Ani ko porco be ana. En même temps, faire kake, est-ce qu'il y a femme? Avec Poutine, il faut que France gabo sous région économique.
netena komi nga ko barala netena o be fo réseau ka mais ou va faire que AES on a activiste anga je ka barake ibaye pendant que ato ministre ku réunion na AES là normalement AES activiste a leader d'opinion fene ku kangu wa sommet ke adama est-ce qu'il y a on allait Mali là on Niger activiste ku ngana ni Burkina on fene ku tanga sommet ke kan yere organiser parce que lu be décision min ta on ne ba rien fo jamana de on antala ni nyoye Antraland de Nyoye Esiavom. Parce que ni projet de fédération qui a. Nama peuple associé là. Donc, nani présent qu'elle a un projet échoué là. Obéga projet. Mais non, à ce peuple donné, mais on a allé présent fort à Nyoye. Peuple va faut qu'on continue parce que peuple diara Nyoye kama. Peuple diara Nyoye. Il faut que faire que peuple ou ka diara Nyoye. Moi, tu sais qu'au bar que t'aimes activiste au campi. Quand une alliance une promotion que activiste ou de secrétaire. Est-ce qu'il y a femme? Yaye. Donc, en parlant de voilà, mère Nali, Korodji be se kana na choko chamana, na choko do be antena ndadu la, mais mato, moins technique mime irisi boulot, irisi se ka andeme, a yeme désert mina tchenjena, mère kumete me tomboktu yamfa na yi ngaleke, taudeni yamfa nunu, na korofi oro la, abla au kuna, Korodji kumete me oro la. Donc, et na sera kase, approche au kumeo, approche au kumeo ke tabula na ateteo. Donc, nous, c'est là qu'à faire un tour de là. Il se qu'à faire que Korodji se qu'à nous na. Or là, il faut coûte que coûte qu'à organisation donc AES Russie. Sommet AES Russie, sommet AES Russie. Aïe lassé, est-ce qu'il y a fameux un diplomate ou pas proposé. Donc, bon, il va y avoir nous ne pouvons édition spéciale décision bao. Ma yini au fait à partager Kodjou pour que Akase Asimin Gouta Klola, Akase vraiment Kamara Klola, Akase Général Abdraman Tiani Akasa Klola. Donc, quand faut qu'on bargada quand en balmam sauf Fatmata Yan Patouli avec un bara mingue fantan de Meli. On a avec un projet mingue ko bekatika carte biométrique ta. Vraiment, ça c'est une décision salutaire. Donc, Fatmata Yan Patouli en bas faut temele mo. Balmo au mega femme la yiningue. A fleur toujours et Cheikh Soufi Ibrahima Boire. Noé Chikitou Moureke et ya famu. Donc, aga siritika safno ay kurawaro glantuguni siritika la garsige dawla nibe konina tongodo abe siritika ka garsige dika dawla di aya essayer nere ka essayer mi ala mado aga numéro 75 58 76 32 75 58 76 32 on temelengo aga tulubara fenebe balmo surtout extérieur mo be kan commander ko ka kurawaro glana tuguni nimbe manja de di mo ma be dawla di abi garsige funi Kuranela, ala to munu kumana mandiaka, ka kuma garsige ka kuma dawla ka, olu de keleme faraleme nyogonga, ani nasiw, ani fenworo ka ke tulubara ye, ka commerçant aw se ka ni utiliser, est-ce qu'il y a mɔgɔ munu ni be jamana wɛrɛ la i be se ka utiliser a b'i ka papier ko nɔgɔya a b'i kodiya yen sigibagaw ye, an balakaw be se ka utiliser a kaɲi kojugu. Donc a ka numéro ye ni mɔgɔ min mago be a ka tulubara in na 75 58 76 32 Cheikh Soufi Ibrahim Boire ani aga diabète froid fene balmo wa masaka aga mɔgɔw ta tuguni ka taa n'u ye kɔ ka ka diabète froid san aga diabète froid i bɛ ka to contrôler kana i b'a ka froid ta pendant 1 mois i b'a ye i ka to i bɛ segin ka taa contrôler n'i ye min y'a la a ka o froid c'est très bon wa a ka ɲi dusukun dimi ma donc aw fo k'aw barikada assalamu alaikum